Muhammadu khairul wara man jana mumbashira shauki lil khairul bashari alayasimi iliyatohari al mustafa min mundore atwairil mundore yazdadu shauki kullama ayan duraku baniya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجبر أحوالنا وأحوال جميع المسلمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وبعد أيها الإخوة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام أكبر تتكي مندو أم تغنيني على فاما في كبا شيطان تورما دينا ولا السنة من دامنا توفلان في أم بازيزا لأن الله سبحانه وتعالى تقبر كي كانغا جونيا أنانغا دسا نانغا لافو جيرا على الله كالله سبحانه وتعالى كسي أنا كورتا كو نينا في كان على فاما فاكا فرانغا نمبارينا ليكون العمل ابتغاء لوجه الله عز وجل. جانغو مين بك كاكا على نيرا ني باراي لا لسمعة ولا رياء ولا غرض دنيوي akana ke yere mengama yere jira kana yala wa jenna ta wore kana yala fa bi jonna fa anda mola alakaba sallallahu alaihi wasallam mi zabatin ulama urasikhuna ya tamo sigaka fa bi jonna fa ikabarala wade ma kana lillahi azza wajal fa min nakira ala nyira nyinni kama ya rabbi alaka nga baraw koyi wala ambassadin ala fama toye kanyin ala fa alaka faranga jango fotani ketake ke allah subhanahu wa ta'ala nyira nyinni baray kasai ka duko kai anga sababu nyumaye alkaraba sallallahu alaihi wasallam anyana ma sitanye kasara ngamba ka nyuma wala nyuma ndoni duko wi nay duko ka yere yoro ami duko ka katama shan farawiye akan ngana munu nya fisigi meleke kad aywa salamaya takadda ukuna ka alkara sallallahu alaihi wasallam deme domi nak ngo goni aka kala fo ala sona qur'ana dafara sataw sara alkara taraka do to balula alhamdulillahi rabbil alamin uyu jo alkara sallallahu ka dine kokoro ka koloshi fo saytarani akelengele kaburula fo fora do mina duguma ko 120 ko en qarada ahlu sahaba radwanullahi alaihim ko alkara ka sahaba utlebana o kemana musoma ka juruba ngana bi wajibi nganga dugo samuma am dugo ka alkara sallallahu alaihi wasallam jenya zanama nununi chama ana musoma kasega dugo ka alkara sallallahu alaihi wasallam sodunga sanamoni serfi kemana musoma afima ana jema afoloma ana labama ubele jele ka jurube silama wala barsabu aywa umoka sanuma ka kalande gen silame be afoloma ana labama no sabatira alhamdulillahi rabbil alamin alakira sallallahu alaihi wasallam sodungo bunyani ku karama ku kano andu sukuna ka nafiki ya bwala wode be wele kwangara moko horoma koloshili akadula atale ko هذا ما عاش عليه إمام دار الهجرة مالك بن أنس نندي المام مالك بالونا مينغا ودي بانغا غفولا أن يودك كلا أنفو أنا مكوفي وتلك التربية أبائنا وأجدادنا ودي أنفو أنا مكوكا لابوي قبيلا بجام كنت أن يندي أنفو في أن يندي أمكوفي ويا جيرانا كو سرفو كانوني جاكوياي كو سرفو بويني جاكوياي واجبي دو bana do be islamiyya la ma fari famin bi dimi bolo tseka mai la modo de kuma ngani ndukma ko les avea farfinat le bien van fait la mo min gara sababu ye ka farfinat le bien van ke karamoko ye kerengraliana kam malike karamoko ye ka su region jamana to ka kalande wi wala mo nyumamba le gwandere ndere fe fie kalama de donanga kanu la mo yelema ayelema to
adugonde mashila ambe ala de dele ala ka hakili nyumande amma wala fanga pma nyonyi nga jira nyona ko karsa ma bay wote ka maniyo ay ala min bunyo ko bunye fwai Allah so tala min kera ko kera li fwai ala era dam mi nga may tisani ma kuy islam le manena neni amba donc Allah so tala masa fon siri wala nga nduma ko le sanvela aye selame bebonye ay bele jele jingi yorola oye wala da bele ye lamon bele ye anga kalamblo nye minto sena amba fe ko de la pasa wabi ka Allah subhanahu wa ta'ala nyera nyinne de kama anzara ba Allah subhanahu wa ta'ala de ka namboro lambi folni barkada ke arsalama chema ana musoma ka duko nyini salama fe assalamu kan zama duko la ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala kan andeme ni mbaraina abi keni ala sene don nyuma minni abi keni na folo sanama mi halala na folo abi keni shijani kene ya minni otigi ala damade ye ota davembolo ala ko noko ya amma assalamu anjigi kany akadu ko la ay duko samama ola rajauna fillahi akid anjigi kany ala la ko Allah subhanahu wa ta'ala bi assalamu akadu ko mine nambar wala assalamu qad jalasna ukhra fawqa al-minbar al-fiqh al-maliki anzigra kukra minbar fiqh maliki 120 والكلام فيها إن شاء الله تعالى على الزكاة هل بولدا بيدي جاكا سكيكو سباناي الله سبحانه وتعالى صنع ولدا من بامول بي تابع للسابق أجر السريمة ولدا تمنينا لزيادة التفصيل والإغضاح جانو كالدوفر جياليكا كالدوفر فرباسيكا الخلاصة مما مرة نيني أيوة ولدا من تمنا ni of bakuruba foy aslamawu الزكاة هي الركن الثالث من أركان الإسلام الخمس جاكاي الإسلامية دوسندورو والسبانا دي الله سبحانه وتعالى أي جاكاك جور السبانانا على الدنيا أيوة مكان كوفي سلي كوفي وقد فرضت في السنة الثانية من الهجرة في الشوال جاك فرديا لك كجاكو يا الكرب صلى الله عليه وسلم من دوما أكرا الكرا كتاما كبمكة كتام مدينة وصنفلنا سلين غلولا وفرضيتها ثابتة بالكتاب والسنة وإجماع الأمة أجاكو يا سبتيرا ني قرآن نسويني حديث كلمة نسويني الكرم من دي دوني بوكا بنغاي وكما نايجاتي nakadi mami nye ikesira la aywa nakadi mami nye ake iyera kun sakoyi alaka kiti konti yelema eka yera sakoya kama ووجوبها متعلق بملك النساب من المال نفرق جاكا كو واجب يلر مهون منديكا واجب يدلونيدو جاكا ير حكي او واجب يلا جاكا تيكي كا جاكا بوبا كان نفولو لا ni kana folo mugu sera jaga hakema alkara bay hakemi vono kera hake inde ba wajibiya ika garsaga baya kaso hakema de ba wajibiya ika senaka suma beti marali daba ubeti sakatul aini fambi wele ko sanni wari o jaka ni nyefal fitini ni wala وقد تجب الزكاة في الذهب إذا بلغ عند مالكه 20 مثقالا fembe wele ko sanu nasera aywa fembe wele tike sanu tigembe wele sanu barakala fi arabu kana ko methqalu nasera aywa o mukama no mutakali mukan dakena wala o dinaru mukan dakena mami ngam marala wa hala ali hal hawlu sanyala mana aka amanna ka shi fema je jaga wajibera otiki ka sanuna wal fidda fem bi wala ko warje la tajibu zakatu fil fidda illa idha balagat inda malikiha 200 dirham jagatu wajibiya warje la fone asera achayara atigi bolo ka se warje dorome keme flama wa hala ali hal hawlu sanyala mana aka ajidira amanna kashi fa fiha rubu al ushri ni sanu tigi ka sanu sera ayo sanu dinari mugama ka san yelema abolo aka doko alaka hake bala alaka hake min bala
fi harubu ushri tana tlan nani na be ala nisfu dinarin o be ben mutukal kele tlanjema muka imbele jele farale nyonga o jaga be ben kele tlanjema wa khamsatu darahima an warja dorame duru warja tigi o ka warja keme fula jaga o kungoro dorame duru be jakuya ala aka ako taka wala ko di ala famama assalamu وحساب هذا المقدار في عملاتنا اليومية عندك باركة نفل منو نبي نفل ننو السيفا أنا إيرو أنا دولار ننو بيويلي لربكانا كو العملات اليومية أنا بيتلي ورو ونفل ننو على كده صلى الله عليه وسلم أيوة مثقالو مغاميفو والما يورجا درامي كما فلاميفو وبي بحكم بما سيفا لا انا بحكم ما ايرو لا والما دولار لا يرجع الى النظر الى حساب الدول الاسلاميه في بنوكها ام سكينو يكتا جمانا وما جمانا منونغا شريعه اسلاميه ريبوبليك اسلاميك 100% كومي ايوه سعوديه جمانا كومي موريتانيا جمانا كومي الجيري جمانا astaghfirullah comme Egypte jamanaw nin jamana nunu ambu ka jate laje uka banki wula beka tike min jate ko ninde dinaru ye ninde misaqalu ye alakra sallallahu kame ni zigyor mam mugane ma ko ye ni sabu ye yo sanna ninde dirham ye warjela alakra bakko ko nin kame flade ye ni sabu ye ayo fele warqi warjela ni olu ye o jate o nafolo farale nyonga ni olu yo bla hakaminga ayo an be talike o de ka ko de évaluer anga nafolo labi ka soro ka fo nafolo mugo barake bawye jago kelawye ko ni kan nafolo serane hakayma ni ka war serane hakayma a jaga bala wa jagayni ala sabili misalo be mi wani ko mutukali ko be fere wa nani u kote ngote wajibi ye wati bela sanu bi yele abijingi no kara wa nani okuma ni yo sikoroma tan obika wabi nani o sikoroma muga obika wabi seki okuma ni mako kiba ta o jateka o tigi ba fo ko sefa wabi seki ko jaga wajibi yala ni san yele mana ka to atigi ka marala aywa adakene fende farala ka ngama nakashi okuma ajaga yi aywa mutukal kele tla nani nami aywa abo aywa o jate ta ala ko di aywa fandawma okuma assalamu niye misalu fiti niye ngani at saka jo la hala kelenga barsabu je rabbila ma waru bela jele fay dollar mi abi yele abi jingi okuma be to kan hunde korta ne hakilla ni mbaran ka sa seyro nyumana abi segi kata majlisul a'la islami de ma au conseil islamique du Mali karngar lena anyama ba a chaque satun madan haydara ana addemenyon olu de bi aywa ni mbla mine do kono ka barake aka ka fara aywa kenama jamana ka fikira farali ka andaka okuma nu ye papier mimwo assalamu bi barakani oyi wallahu subhanahu wa ta'ala adra wa a'lamu wa allah subhanahu wa ta'ala de bi aywa achendo aywa sanu sanafena يقول القيرواني رحمه الله أرسلتك سرب على كاكو ولا زكاة من الحب والتمر في أقل من 5 أوسق كوانا سنك سمانو أنيو أنا ملو أنا تمرو ko jagata la na jingina alakira sallallahu alaihi wasallam tlep mbi yo baraka mine do donc wusuku seki ba ni a jingina oni yo o nyeduru ni duguma ce ko jagata la anya ngara mo ko nyininga ko sosolbe don bo nyonjo ko do ko kwabe bu aka chambuare ko do ko kwabe buare bo ngara mo ko Sheikh Ibrahim Sabawi jazahullahu anna wa an al-islam khaira Sheikh Muhammad Zaki fana Muhammad hakil dum nga kala no ngoroba do adara aka kalande mununa ka fo nunu yo ulama uye no munu misaka alaka dina baraka fo kata se domi ma sabangara mo ko be on nganaw cela sabangara mo ko amma ako ni senaka suma na sera sanglo boire duru dakene ma ko munu ye talike duguma dala
ayiwa o kɔrɔ olu fɛ jaga b'a la mun ye tali kɛ sanfɛ da la n'olu ko k'a ka ca bɔrɛ ye olu fɛ n'a sera sankalo bɔrɛ 6 da kɛnɛ ma sɛnɛkɛ suma a ɲɔ a malo ayiwa a ma ɲɔ an ko tɛ segu ka kan na walima kaba kɔrɔ wɛrɛ ka kan na ko jaga b'a la o kuma sisan ayiwa o ye ayiwa sɛnɛkɛ suma wal wasqu 60 sa'a bisa nabi sallallahu alaihi wasallam asalati ko kuna fara wasqu fana ko minen ko suma ne bi dɔn halan tilen alkaraba tilen ma bɛn k'a bɛ bɛn sa wali an b'a fɔ fɛn ma ko mureba mure ye mure fila de mure njini ni mureba mure njini de ye nin ɲɛ kelen mureba ye nin ɲɛ naani ye o kuma ko sa wali n'o ye mureba ye an ka sumani kɛ mureba ninnu ko o ɲɛ 60 bisa nabi yin alkara ka mure ye wa huwa arba'atu amdadi bi muddihi sallallahu alaihi wasallam ko de taga fa ɲɛ naani ye ni alkara ka mudde alkara ka mudde don wo ye me an yola o de mil ul yadaini taga fila fa ghayru maqbudatayn kana fila kuru ka kɔnɔfɛn dɔgɔya ka jɔte kojugu wala mabsutatayn kana fila yɛkɛ kojugu ka kɔnɔfɛn bɔn ka kɛ hakɛ ye k'o fa k'o kɛ minɛ de kɔnɔ siɲɛ naani k'o de ye ayiwa alakira ka sumani sa'u ye wa kad sakata al-mu'allif rahimahullah an al-qadr al-wajib fihi arsalati ka jagala an ye a daminɛ jaga bonda daminɛ fo k'a dacɛ an y'a ye sɛnɛfɛn jagala hakɛ min ka kan ka minɛ ka di n'o ye ala ni yɔrɔ y'a la ale y'a da de ka bɔ o ma la Allah ngana teliyara a ka bigi teliyara a ma wa qad qala Khalil ibn Ishaq rahimahullah Sheikh Khalil ala kana sara kayra la o tigi ko wa fi 5 awsuqin fa akathara nisfu ushrihi ko sɛnɛkɛ suma a ɲɔ a malo ayiwa a ma ɲɔ ko n'a sera wusuku segi ɲɛ 5 ma ko a tana o tilancɛ de bɛ minɛ a la en soqiya bi alati n'a sɔrɔ i yɛrɛ de ye ji ta ka kɛ suma in kan wa illa nga n'a sɔrɔ i ma ji k'a kan fo sanji de y'a se fala ushuru ko tana dama de bɛ minɛ n'i b'a suma bɔrɛ jate la bɔrɛ 10 bɔrɛ ta kɔnɔntɔn bɛɛ ye e kelen da ye tana ye ala ta ye kana jɔte o la n'i b'a suma file la file ɲɛ 10 file ɲɛ 10 kɔnɔntɔn bɛɛ ye e kelen da ye tana ye ala ta ye kuma kɔrɔ y'o ye a ko wala shuriya sayhu k'a b'a fɔ ka perepere latigɛ hali n'a sɔrɔ ji woyɔrɔ ka don a kɔrɔ nka ji woyɔ in sanna de i n'a fɔ anw ka bi sɛnɛw la an ka gouvernement bɛ ka sariya minnu bila an kan ka o sariya de ye jamana ka sariya da labatoli ye jakuya de ye jisɔngɔ sarali ye jakuya ayiwa malow la nka o de xaluti kan kuma in na an yɛrɛ ka karamɔgɔ bɛɛ bɛ min kan k'o de tɛ kɛ sariti ye k'a fɔ k'o bɛ jisɔngɔ in bɛ kɛ sababu ye ka yɛlɛma don i ka jaga bɔcogo la o sɔsɔli baden bɛ jamana dɔw kan ko ni jisɔngɔ kɔni bɛ sara komi ofisiw n'u ɲɔgɔnnaw ko jisɔngɔ kolo ka girin yɔrɔ dɔw la 10 ani kɔ tari 1 ko kama ko b'a to i bɛ se ka jaga bɔ tana tilancɛ la ala kul hal ni minnu ye fatiwa jɔ o kan an de masin nkalontigiya nka an bɛ baara kɛ ulama minnu nɔfɛ n'o ye agalabiya ye bi an yɛrɛ ka jamana kan o fanba y'a ye ko faamaw ka jisɔngɔ in de yɛlɛma don jisɔngɔ ayiwa jaga bɔcogo la ka da mun ka tari 1 balimakɛ ala sɔnna k'e sɔn tari 1 ci kelen ye sangalo bɔrɛ 60 70 ni kɔ 80 ayiwa faamaw nana ko ayiwa i ka jisɔngɔ ye 17 ani dɔrɔmɛ 100 walima 17 ani dɔrɔmɛ 100 insha Allah ta'ala ɲɔna a man ka tɛmɛ o kan anw fɛ yen ayiwa office diri la ayiwa jorona mara la a man kan ka tɛmɛ kuma dɔ 4000 kuma dɔ 4000 ni sanjɛ ka se 5 ma o bɛ ka cayale nka ala ɲɛru ka tariw na ala ko a b'i garisɛgɛ a la bɔrɛ 40 bɔrɛ 50 i b'o bɔ a la n balimakɛ ko e ka 5000 di ala ma bɔrɛ 50 kunkɔrɔ i nana i jɔ sisan ko 5000 fana tila o kuma i b'a fɛ faandaw ka sa kɔngɔ fɛ a to an ka hakili sɔrɔ ko dɔw la an bɛ ala de deli ayi 5000 ye an b'a di ala ma ala k'a barika don an bolo ta la ni maa min ye lemaniya jɔn ɲuman ye ne hakili la o bɛ wasa kɛ nka ni min ye minɛni kɛ ni dɔwɛrɛ ye ala de b'a tiɲɛ ayiwa a ko hakika dɔn ulama urasi kɔnɔ mana taa sira min fɛ maa fanba mana taa sira min fɛ an ka sariya kitabu mana taa sira min fɛ an b'a tigɛ k'an jɔ ye ala ka hakili ɲuman di an ma o kɔrɔ de ye an ka malo ninnu n'an ka ɲɔ ninnu na bɔrɛ 10 bɔrɛ 10 kɔnɔntɔn ye ala ta ye kɔnɔntɔn ye e ta ye kelen ye ala ta ye wal urzu wa dukhunu wa zurratu kullu wahidin min hasanifu sɛnɛfɛn ninnu a malo a ɲɔ a ma ɲɔ a kelen kelen bɛɛ y'a damana siya ye la yudamu ila al-akhari fi zakati dɔ tɛ fara dɔ ka jaga la kabaforo ka jaga bɛ bɔ a yɛrɛ hakɛ la n'a sera jaga ma jaga wajibiyala la n'a ma s'a ma wajibiya la wa n'a sera a ma hakɛ min minɛ na a bɛ minɛ ale yɛrɛ de la malo fana bɛ ten ɲɔ fana bɛ ten sɔnɔgɔya kɔni bɛ min na ni maloforow cayara tari 1 bɛ yan tari 2 bɛ yan tari 3 bɛ yan
olu be se ka ñoo soro magasin kono ka soro ka don ñine samiela ala yangar se ga jolla bo rek keme de sorla bo rek keme o jaga bo ratay alhamdulillah rabbil alamin basit jidda balma ke balma musa kan noko a ñe donné do nganda fe ka di o de puma chaya ala ka kele ñumande amma wala zakata fil fawakihi wal khudari ni ñe angara mako malko bon anasini abu yusuf ay ñoo soro masala mi nguna ni ñoo yar salati ko ako jagate aywa kuma fe nununa woso banu ku fe nunum jirmunum bi aywa jirde munum bi ku jingi dukuma wal khudari ananga na fen kenen nunu ani jirde kenen nunu pomu ni aywa atamatu na jabaw ni afeton nu ko jagate olula so dugule ñine madne kaw de ni vo o ya soro iraki kaw kumbi jaba jagabo o kumbi tamati jagabo o kumbi aywa fen nu jagabo malkum na ansiya fuyi ko nana ya ni firike minun bwala ambo bwala parce que yande madine ko shunde yanyi aminana yande o madina dina de ba ambulu ando blaka dorata ay am sawka ala ka kelni mande amma o ma yusaru zaytuhu wa min zaytihi sana fa mun nu klubi bishi sharia kidabti ko o jagabe mine aywa atulula be sharti na kisasera wusuko sigi nye duruma na bishira watimina alhamdulillah rabbil alamin abimina tulula ngamba feka seka ngara mo makam mi vamu ko don o de fedo tlubi bishi nga beta ke do ba ke do take ina fa misalula on veya tika nga segu jamana ka bamana ba ka tika foro sene na ay boara kema fla sorala ayo abi do fere abi nani do ya ka ayo dukono abashi ka ke tika de ke ya naga mo ko ba dungu kono fa ka girndi ni ko o jagabo tlula ebi mu vo ibi haka jumen vo bamangaye ko yaka tiga furo jakay fi hada rujuna ila ulama insha Allah ta'ala nya faye fen betse ka dafa minbaru sanve ya mimbe ka pma sodedo atse sira tama ko la ko sebe demsen do asema koko pmado natalona abi iseme akaramogowla ambi fe wajul kala ku degeninde la ka foko mobe ya munu ngala manyi mobe ya munu nya nyemo ye onyi kalande onyi wonyi komo ye fanga son kan ni dashi ni ka jeno de bere kanati yere ke ko indiki obisaka famu te chukudi na kirata ya chena ni sahaba kunu kungulu korta ka ben alkirata ya chena alka satma tale ko khulafa urashidun naw sahaba yu kun shuli uye ku takdimu ko bla nyafe sahaba be ali ibn abi talib takdimu aka ilimula ninde yes alka sunna ya mi ala del alka kelin mande amma alaka mbalaka alaka mfatwaka ni aywa okorofo aywa nogoyara jagap malaban bakan ambi korofo dachani olu jakay fembe wele ko almashiya inda alfuqaha fiku tiku fembe wele ko mashiya hiya al-iblu wal baqar wal ghanam wade nyame mishi bagamse wala zakata min al-ibli fi aqalla min 5 zawdi nyame jagata la ni ajingina nyame duruni dugmace fa fiha shatu ni nyame dafara nyame durula nyame tigibi bagamse ngelenge ajakay okma ajato bi yelasa o be gafe kono o be seki dono bo ma mami mako bala ki kan nyame jaga bo nyin ngalike ajato ba nga sharia gafe bela wala zakata min al-baqari fi aqalla min 30 jagata misila na jingina bisabani dugmace o ko ray mugan kono da jagata la ngana kungule bisaba dafa de na babe kaka acena muso kaka fa idha balagatiha fa fiha tabi'u nasara ayo misi bisaba ma turan gelenya jagaye jaza'u mimbe wele la rabu fe ko jaza'a o de qad awfa sanatayn ni misi do min samla dafa wala zakata fil ghanami jagate bagam sena ba an saka hatta tablugha 40 shata faqa binani dafa akungulo ka binani dafa acena muso de na ba fa idha balagatiha fa fiha shatun jaza'a nasira oma bagam sangelenya jagaye min aywa jaza'u yi wal jaza'u aywa bagam sena jaza'u ma awfa sanata o de min bawal masaka min sangelen dafa wada khala fi thaniya aduna sanflanana ninde ye hada huwa al-qadru al-yasir ninde ye haka fitini ye min alakalla take bullaka ni aywa garab kasra ko faranyonga insha Allah ta'ala kitabu nu nyonje o jollo itimadi aywa fiha abaran afaranyonga ina nga sinzi famba koni o kera aywa rasal abu zaid al-qayrawani ani aywa fiqhul wadihuka ani ulamauka aywa mukhtasaratu munumbara aywa jaga ko nga
o warakatu munu bambolo anyol de fara nyonga kan fen fitini tomo o kono ni filimi nduna nambe ala dila ala ka ya fama ni datelia ni filimi nduna don bo ka corriger juna assalamu ka saka barake ni kenemay amma ko bo damadela kunta ya fo kunta ya keta an mako tola kunta ka dogo ala ka sharia la aka tlendama o mani filimi bala ayo boala jona anga tle kibaru kenema ka salame uma ninde ye anga la yini ye ambe ala dila ala ka hakili nyumande amma aya kele minye ayo jaga yere tasira faranyonga odi Allah subhanahu wa ta'ala ka puma kan Qur'an na sulande ko fa labai Allah subhanahu wa ta'ala ko suratu tauba ta'ala ko alkarba ma fi mande wonye ninde jaga dalu Qur'an na انما السرقه للفقراء كو جاغا بدي فاناو ديما والمساكين كو بدي مسكينو ديما ولا عاملين عليها كو جاغا بدي جاغا رب بركه بوما شريعه نيما مامونو يامر يكو كا بركه وسربي والا والمؤلفه قلوبهم اني مامونو ندسكو سورينا اسلاميه لا غا مامي نكا نيكو سبه وفر رقابي اني ابيكا كا جون كان سان كا بو كا هورنيا كا بو جونا كا كي ايو هورني wala gharimina abike ka juru salama jurumandigi ka juru jugu saraka wakana wa fi sabilillahi abike ka aywa jihad kalaw deme wa bin sabili abike ka tamade ka sirat kele passe kele ka dese ka jo haka do bike ka deme ka se asayro la faridatun minallahi ni ko farda ya ni ka bo Allah subhanahu wa ta'ala yoro wallahu alimun hakim suratu tawbata ayabbi woro ambi Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka fam ci ko nyuma di nona ya seki na fanda de ka chan aywa katema toka aywa yemi voye fanda ya ta'rifu la o de mami wasande na ka soro fay bi kanoka ma iba soro sininga gele mami wasande o ngame mi fo mo ko yoku hakili kon toala atike ka barakala sara atike gende filenye ka gede barakala munun name baraka wajibi la ku sara atike ka sumayere aywa baraka ba munun ni hakka jaku yele mbinu nu nyonje hali yi jikinya ala ka jonsana ma munun na kata ala deli ufe sanjuko ala deli yake wana keba ya ke alhamdulillah rabbil alamin asarali ya jaku yai wa o sara indi jaku ya ko kamina jagala ango jamana ni ala deli yake tama aywa ala ka jonyuma no feka ala deli yake nga ti wajibi ya ko fa saraka mine aywa jagala jaga fende abidi made ma ko karta inene nga kan ala tado wati fa ko jagado abi fode ko karta honina sarakati do ala tado ambi ala deli fitini mi for alaka sabati barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa fi hadith nabiyhi al karim innahu huwas samiul alim ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشر الياسمي للياتهار المصطفى من مندوري أطهير المندور يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما